ne balimaw bi an sigikun ye mun ye kidalikaw olu nisɔndiyalen do bi a ka bon hakili ma ani fana n ka cɛ minɛnw bɛ ka bɔ irisi direct la irisi direct ka taa jigin kidali kɔnɔ kidali sanke lakana bɛna sabati kidali kɔnɔ a ka bon hakili ma minɛn bɛ ka taa kidali kɔnɔ bi hali a ɲɔgɔn tɛ kati an b'a fɔ asimi ma ko nin d'a kɛ cogo ye parce que mali nimayɔrɔ o de ye kidali ye ni kidali minɛna i y'a faamuya jugu bɛ se ka fɛrɛ mali ma asimi y'o de faamuya minɛn bɛ ka jigin kidali kɔnɔ bi hali a ɲɔgɔn tɛ kati asimi nin d'a kɛ cogo ye bana jugu fura fura jugu ye an bɛ an da don o la n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ kiliman danbele ale bɛ kasobonba la a sira kasobonba la an bɛna an da don o fana la k'o walawala n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ cɛkɔrɔba jugu alasani daramani watara an bɛ don min na komi bi a bɛ faransi kɔnɔ mun na mali ye kidali récupéré solution bɛ se ka sɔrɔ faransi ni mali ka teriya la cogo min na mali ni faransi bɛ se ka segin i y'a faamuya k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogo min na u nana o fɛɛrɛ jugu de labɛn mɛ an b'a f'u ye ko ala ka hinɛw la k'u dayɔrɔ sumaya u y'an kɔ kiiti min na ala ka nɔgɔya mali taara pewu mali hali dugu min tɛ faransi ye mali b'o ɲɛ bi an tɛ segin k'an tɛgɛ di kafiri ma an fa minnu sara olu tɛ se ka wuli an ba minnu sara olu tɛ se ka wuli parce que depuis o don u ka médiaw taara se alasani daramani watara ma k'ale bɛna solution ɲini walasa faransi médiaw bɛ se ka segin ka taa baara kɛ mali kɔnɔ cogo min na a kidali minɛna a bolila ka na faransi tuguni an bɛ don min na komi bi a bɛ yan kunu alasani muso ani makɔrɔ muso ye dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ bi makɔrɔ ani alasani daramani watara bɛna taa petit déjeuner kɛ ɲɔgɔn fɛ ka da kun jumɛn kan faransi bɛ se ka don yɔrɔ sɔrɔ mali kɔnɔ cogo min na c'est à dire que an tɛmɛna o yɔrɔ la quoi an bɛ ale cancan quoi n'an bɔra yen min ye mamadu kasonke ale ko i y'a faamuya b'a la président ye kuma min fɔ a ko ni baara daminɛna kiiritigɛ n'a daminɛna komi maliyɛnw b'a la zon k'a minɛ ko ni baara daminɛna ko jɔli tɛ yen dɛ a ko i y'a faamuya b'a la baara bɛ ka avancer bi a ka bon hakili ma zon bɛ ka taa kaso la bi a ka bon hakili ma an bɛna an da don o fana la n'an bɔra yen nɔ burkina faso olu bɛ ka fagali da turusiw kan a ka bon hakili ma bilahi nin semaine in kɔnɔ o ye turusi hakɛ min faga a tɛ ku TGV kɔnɔ n ye kali ala la burkina kɔni bɛ ka susuli da turusiw kan ja burkina bɛɛ tun kɛra turusiw ye quoi e semaine kelen kɔnɔ i y'a faamuya turusi ba tan ni kɔ o de fagara burkina semaine kelen kɔnɔ burkina bɛɛ tun kɛra turusi de ja semaine kelen kɔnɔ turusi ba tan ani kɔ o mana farapu fɛn fɛn jigin turusi ka mɔgɔ hakɛ min bɛ to a ko da fɛ bilahi kɔntɛli yɛrɛ t'a ban kɔ mɛ ibrahim tarawele bɛ yen a b'aw bɛɛ siya la tunu komi aw kɛra si bannendenw de ye aw tɛ yeli kɛ aw tɛ mɛnni kɛ a ye kɔntine ka ɲɔgɔn dalaja a b'aw bɛɛ batari sote ye ne balimaw n'an bɔra yen an b'a laban ni CSDM ye CSDM n'o ye mohamed serifu hayidara ka tɔn ye dɔ taara i nɔrɔ o la ko ale ka tɔn don bedi daramɛ cɛbilen daramɛ dɔgɔkɛ o taara i nɔrɔ mohamed serifu hayidara ka tɔn na ko o y'ale ka tɔn ye depuis an y'a farapeli daminɛ a kɛra ɲuguntan fɛn ye arajo jɛkafɔ ninnu nka cɛ bɛɛ bɛ ka bedi daramɛ gosi ne y'o de fɔ n ko barika de bɛ anw dalakan na bedi daramɛ bilahi n'an ye canca diɲɛ bɛɛ de bɛ ban i la a depuis an ye bedi daramɛ tɔgɔ fɔli daminɛ yan a kɛra samiyɛbo ye mɔgɔw bɛ ka yɛlɛ a la dɔrɔn arajo jɛkafɔ nka cɛ olu fana ye koda kan kunu a ka bon hakili ma an b'olu kumakan pase yan wala nin de ye an sigikunba ye yan'an ka don an sigikunba kɔnɔ bi ye mardi le 21 novembre 2023 bi ye mardi le 21 novembre 2023 an bɛ Batuli fo musobaw ka musoba muso min nana ka fantanw furakɛ muso min nana ka ji di fantanw ma muso min nana ka lampadaires don muso min nana ka ɲamaw cɛ muso min nana ka wuluwulu dingɛw labɔ muso min nana ka hɛrɛ kɛ jamana ye Batuli an ka foli bi ye n'i ma nin sira in bila anw t'i bila taa ni baara ye an b'i kɔ fo saya n'an bɔra yen nɔ min ye an balimakɛ a y'an jɛɲɔgɔn Jason Trotsky a tun ye lahidu ta maliyɛnw ye ko n'an ka sɔrɔsiw donna Kidali k'a bɛ saga baden de faga a ye lahidu tɛmɛ a ye lahidu bɔ a sira fɛ a Jason Trotsky
a ye saga min faga i y'a faamuya bala kuncili t'a ban ka tila ka taa di faso dibitigiw ma i y'a faamuya bala cɛ min ɲɔgɔn tɛ cɛ min bɛ se sogo jeni na ka tɛmɛ dibi sogo jeni na bɛɛ lajɛlen kan n'a bɛ mɔntara ye ko faso dibi a Jason ye saga fɛn fɛn faga a taara di o cɛ in ma k'a k'a bɛɛ don furu la samedi don an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ comment s'appelle Olinle Suba i jɔ n ka adresse di aw ma maliyɛn den bɛɛ welelen don samedi don mɔgɔ ma bɔ mɔgɔ la en tant que i ye maliyɛn de mɔgɔ sen bɛ se k'i lase Olinle Suba bɛɛ de welelen don an bɛ taa Kidali fête kɛ ɲɔgɔn fɛ fête min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ Faransi an bɛ fɛ maliyɛn den bɛɛ sen ka ye nɔ parce que ça on appelle ça la joie san kɛmɛ ni kɔ Kidali tɛ an bolo Asimi ninnu nana ka Kidali minɛ o nisɔndiya bolo Jason ye saga caman de faga maliyɛn den bɛɛ kan k'i yɛrɛ ye o kɛnɛ kan bɛɛ welelen don mɔgɔ ma bɔ mɔgɔ la hali CDR mɔgɔw aw bɛɛ welelen don mɔgɔ ma bɔ mɔgɔ la ne balimaw a y'aw tulo ɲɛgɛnnen to adresse ye 69 rue de Auguste Renoir 93 600 n bɛ segin a kan adresse ye 69 rue de Auguste Renoir, Renoir 93 600 Olinle Suba. Téléphone numéro 06 51 82 09 36. Besega Kantouguni. Téléphone numéro 06 51 82 09 36. Téléphone numéro Warafana Bey 07 60 62 16 96 o ye téléphone numéro ye mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka taa sogo ɲɛmiyɔrɔ la adresse bɛ an ka pagew fana sanfɛ kunun ye vocal fana kɛ ka bila groupe bɛɛ lajɛlen sanfɛ an b'a ɲini maliyɛn den bɛɛ lajɛlen fɛ mɔgɔ kana to kɔ an bɛɛ ka jɛ ka taa an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma i y'a faamuya b'a la ka Kidali fête kɛ fête min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ Faransi kɔnɔ yan i y'a faamuya b'a la sagasogo bɛ yen cɛbu ɲuman bɛ yen i y'a faamuya b'a la min fana ye marakato ye marakabasi a bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ kɛnɛ kan i y'a faamuya b'a la an b'an diya i y'a faamuya b'a la ka balaniso dɔn kɛ i y'a faamuya b'a la lafiya dan Jason an ka foli bɛ ala ka barika don i la voilà ne balimaw an bɛ don an sigikunba kɔnɔ an sigikunba fɔlɔ o ye Kidali kɔnɔ bi Mali drapeau dɛsɛra Kidali kɔnɔ bi Mali drapeau dɛsɛra depuis an ka sɔrɔdasiw ye Kidali minɛ Mali drapeau bɛ ka feere Kidali kɔnɔ bi a ka bon hakili ma Mali drapeau a kɛra Kidali kɔnɔ i n'a komi sanu parce que san joli Mali drapeau tun tɛ Kidali kɔnɔ a Kidali minɛlen min filɛ nin ye Mali drapeau feereta bɛ ka ɲini Kidali kɔnɔ bi a tɛ ka ye ni comment s'appelle ni n t'a dɔn ni pɛrɛkali bɛ min bolo i jija i ka taa n'a ye Kidali bi la a bɛɛ bɛ ban ni pɛrɛkali b'i bolo tisi b'i bolo taa n'a ye Kidali bi la u b'a bɛɛ san ka kɛ Mali drapeau ye Kidali drapeau de bɛ ka turu Mali drapeau de bɛ ka turu Kidali territoire bɛɛ lajɛlen sanfɛ u ka kogow sanfɛ i y'a faamuya b'a la u ka ɲɛgɛn kɔnɔnaw la fan bɛɛ lajɛlen fɛ Mali drapeau de bɛ ka turu ye Mali drapeau kɛra i n'a fɔ min i n'a fɔ komi ko wɛrɛ Kidali kɔnɔ quoi bɛɛ hali denmisɛnnin san 2 o bɛ ka Kidali drapeau san bi ka Mali drapeau san bi ka yala n'a ye Kidali kɔnɔ hali denmisɛnnin san 2 o bɛ ka Mali drapeau san ka yala n'a ye Kidali kɔnɔ dɔw bɛ ka bila u ka sow kɔnɔ dɔw bɛ ka bila u ka sow sanfɛ dɔw bɛ ka bila fan bɛɛ lajɛlen de sanfɛ mɔgɔ kelen i bɛ taa sɔrɔ Mali drapeau min b'a bolo a ka ca ni 1000 ye quoi bɛɛ bɛ ka Mali drapeau san an bɛna o image yira u la k'a fɔ ala ka barika don Asimi na ni Asimi tun ma na a tɛ ɲɛnabɔ ni Asimi tun ma na a tɛ jɔ ka Asimi fo ka waleɲuman dɔn grâce à toi Mali seginna danbe kɔnɔ grâce à toi Mali bɛ ka bonya bi a ka bon hakili ma an ka image lajɛ. Tour de l'armée a réveillé la fibre patriotique des populations sur place. Les couleurs nationales, vert, or, rouge, flottent désormais sur la plupart des maisons de la capitale de l'Adrar. Et les tailleurs de la ville s'en frottent bien les mains. Nous retrouvons Sidi El Mehdi Ag Al-Bakar. La population de Kidal savoure bien cette liberté retrouvée. Ainsi, les couleurs nationales flottent fièrement sur les maisons à Kidal, accompagnées des slogans « Vive l'armée malienne »,« Vive le Mali ». L'engouement de Kidalois pour la reprise de la 8e région par les FAMA s'explique surtout par leur soif de paix définitive. Un vrai retour à la normale. Vraiment, on est très content. On est très content. Moi, je suis soulagé, tellement que je suis soulagé, je ne peux même pas parler. Voilà.
Donc je suis très content de ce qui est arrivé. Le Mali est là. On remercie les FAMA, on remercie Assimi Goïta et tout son staff. Voilà, vraiment, nous tous on est contents. Ainsi, les tailleurs et artisans locaux pendant cette période se frottent bien les mains, car très sollicités pour la confection des drapeaux et d'autres badges avec les couleurs nationales. Bon, depuis que les FAMA sont arrivés, les couleurs sont en train de se faire vendre, surtout les drapeaux du Mali. Les gens sont en train d'acheter ça à gogo. Actuellement, même on est en rupture de tissu. Et alhamdoulilah, Rabbil Alamin, on se porte très bien. Et puis les affaires commencent à reprendre un peu. Ça va, alhamdoulilah. Et merci à les tranquillités qui commencent à revenir dans les coins. La région de Kidal se réveille et salue son retour dans la nation et aspire surtout à une paix définitive dans un Mali uni et prospère. Voilà, ne balimaw a yɛrɛ ɲa b'a la Kidali ka bɛɛ nisɔndiyalen don min ye tisi ye tisi min bɛ kɛ Mali drapeau ye a dɛsɛra Kidali kɔnɔ parce que bɛɛ bɛ fɛ ka Mali drapeau bila i ka so kɔnɔ i y'a faamuya b'a la Kidali bɛɛ de bɛ fɛ ka Mali drapeau san ka tutu i ka so kɔnɔ Kidali k'a yira k'a fɔ ko lafiya bɛ yen bi an b'a fɔ ko alhamdulilah rabbil alamin ala ka barika don Asimi na n'an bɔra ye min ye minan ye minan kɛlɛkɛ minan bɛ ka jigin Kidali kɔnɔ bi ɲɛ kali ala la ala min ka bon ka kalima a tɛ ku TGV kɔnɔ bilahi kɛlɛkɛ minan bɛ ka jigin Kidali kɔnɔ bi min ye Asimi ye a bɛ ka labɛn sabati Kidali kɔnɔ bi n ka cɛ ala Asimi n ko cɛ in ye ko in bɛɛ de labɛn ko in kan ka kɛ cogo cogo n ka cɛ a solution bɛɛ lajɛlen b'a bolo quoi kɛlɛkɛ minan kuraw bɛ ka bɔ Irisi jamana kan olu to k'u ɲɛsin Kati ma dɛ o bɛ bɔ Irisi direct ka na jigin i y'a faamuya wala Kidali avion pankuru jigi kɛnɛ min bɛ Kidali kɛlɛkɛ minɛnw bɛ ka bɔ Irisi direct ka na jigin yen nɔ nka cɛ u bɛ k'u ka kan soso ni minɛn ye a ka bon hakili ma bilahi cɛ o cɛ mana i kunda Kidali kan ni lahara tɛ e tɛ jɔ bilahi cɛ o cɛ mana fɔ ko e bɛ taa fitinɛ kolokolo Kidali bi nka cɛ Asimi ye labɛn sabati a ka bon hakili ma dɛ bilahi minɛnw bɛ ka commandé Irisi direct ka don Kidali kɔnɔ a tɛ taa turu cɛ Kati dɛ a bɛ bɔ Irisi direct ka jigin Kidali satande a sugu bɛɛ lajɛlen bɛ Kidali kɔnɔ bi satande bɛ an bolo ye min ye avion kɔni n ka cɛ kɔntɛli t'a ban Kidali min ye drone ye kɔntɛli t'a ban kɛlɛkɛ minan jugubaw bɔmu jugubaw Asimi bɛ k'a bɛɛ classé Kidali kɔnɔ bi walahi bilahi suma walahi ala min ka bon ka kalli ma n bɛ ka kuma min fɔ tan do kelen t'a jɛ kɛlɛkɛ minɛnw bɛ ka bɔ Irisi de i bɛ kɛlɛkɛ minɛn fɛn fɛn dɔ Poutine bolo a ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen bɛ ka bɔ Irisi direct ka taa jigin Kidali kɔnɔ Kidali bɛ ka labɛn bi a ka bon hakili ma sécurité bɛ ka sabati Kidali kɔnɔ bi a ka bon hakili ma minan jugubaw bɛ ka taa labɛn Kidali kɔnɔ bi a ka bon hakili ma Asimi nin d'a kɛ cogo ye Kidali ça veut dire que Kidali kan ka bonya ka tɛmɛ hali Kati kan minan kan ka bila Kidali hali min ɲɔgɔn man ka bila Kati kɔnɔ quoi parce que Kidali de ye Mali nimayɔrɔ ye i y'a faamuya Kidali de ye Mali nimayɔrɔ ye wa jugu ninnu tɛ yɔrɔ si fɛ ni Kidali tɛ i ma ye depuis o donna Kidali u banna ka bɔ wa u banna maliyɛnw sen ka don yan depuis Faransi nana an dɛmɛ u donna Kidali u ma sɔn mɔgɔ si sen ka don ye san 10 ni kɔ an ma don Kidali u b'a yira k'a fɔ Kidali ɲɔgɔn tɛ Mali kɔnɔ Asimi bɛ ka minanw bila yen a bɛ ka sɔrɔdasiw bila yen a bɛ ka polisisow bila yen a bɛ ka labɛn sugu bɛɛ lajɛlen sabati Kidali kɔnɔ bi a ka bon hakili ma bɛɛ Kidali ka sunɔgɔ Kidali kɛra an ta ye wa foyi tɛ se Kidali la bi jugu foyi tɛ se ka munumunu Kidali da fɛ n'i k'i bɛ bɔ Algérie ka don Mali kɔnɔ an b'i kun jigin i da faga n'i k'i bɛ bɔ y'a faamuya b'a la lahara ka na nka cɛ satellite bɛ sanfɛ an ye satellite kurakuraw san olu baaraw bɛ ka kɛ sanfɛ de sa foyi tɛ se ka k'an na bi Asimi ala ka barika don i la n'an bɛ taa an bɛ se ne balimaw n'an bɔra yen an bɛ taa Kiliman Danbele an bɛ don min na komi bi Kiliman Danbele a bɛ kasobonba la sɔrɔ a sera kasobonba la ka da kun jumɛn kan dangaden don ala jugu don kafiri don mɔgɔlankolon don président min nana ka Mali segin a danbe kɔnɔ ka Mali territoire bɛɛ kɛ an ta ye ka Afrique bɔ kunnasiri kɔnɔ ka Afrique sankɔrɔ ta jigitugu masa Asimi Goïta président min ɲɔgɔn ma deli ka na Afrique kɔnɔ jaja Kiliman tun bɛ ka fɛɛrɛ de ɲini k'ale b'o faga mais ala bɛ ko min na o tɛ tiɲɛ Kiliman bɛ janfa na waati min na Modibo Kɔnɛ sigilen bɛ essai la téléphone minnu bɛ ci ɲɔgɔn ma vocal minnu bɛ ci ɲɔgɔn ma janfa fɛn fɛn bɛ ka labɛn
Modibo Kone sigilen bɛ a ɲɛ bɛ bɛɛ la kumakan bɛɛ lajɛlen bɛ tɛmɛ ale de ka bolo kan. Modibo Kone ni min ka ɲi a b'o bila o ka tɛmɛ ni min man ɲi a b'o bila kɛrɛfɛ. Modibo Kone Mali kile b'ale de bolo bi, Mali volant b'ale de bolo bi. N'i y'a mɛn ko Asimi Modibo Kone don, n'i y'a mɛn ko Mali bi Modibo Kone don, a waati min na Kilima ninnu ye ŋaniya jugudenya ta ka ɲɛsin Mali ma, Modibo Kone y'u comi k'u minɛ. I y'a faamuya b'a la ka sɔrɔ ka bɔ n'u ka vokow ye. N'an ye Asimi sɔrɔ an b'a faga, n'an ye Asimi muso sɔrɔ an b'a faga, n'an ye Asimi den sɔrɔ an b'a faga, n'an ye Asimi fa sɔrɔ an b'a jeni. U bɛ ni fɛɛrɛ jugu tigɛli la waati min na Modibo Kone a bɛɛ ta bose ma. I y'a faamuya b'a la. Kilima bɛ kaso bonba la k'a da kun jumɛn kan a tun ye nin ŋaniya de ta ka ɲɛsin président ma. Diɲɛ bɛɛ bɛ président min fɛ, président min ɲɔgɔn ma deli ka na diɲɛ kɔnɔ k'a b'an ka sanu k'an bolo sira ye. Kilima e bɛ se mɔgɔ faga la yada gali bɛ Mali kɔnɔ san joli, e bɛ se kɔrɔtɛ fili la yada gali bɛ yen, e bɛ se bonni na. I y'a faamuya b'a la an ka dugu bɛ ka jɛni, e ma se k'olu bɔn fo an ka président. Bon n'a fɔra u ye ko nin politicien ninnu ye kafiriw de ye, ala juguw don, a dɔ filɛ nin ye. N'a fɔra ko nin politicien ninnu tɛ ala dɔn, u tɛ kira dɔn, u bɛ sɔn ko bɛɛ ma jɔyɔrɔ kosɔn, a dɔ tɛ nin ye. C'est à dire que hali sogo la nin tɛ don ne kun na, hali sogo la ne tɛ miiri nin na quoi. Président min ɲɔgɔn ma deli ka na diɲɛ kɔnɔ ko k'o faga. Mɔgɔ min mana nin faga o tɛ Mali, c'est à dire i ye Mali de ci quoi. Mɔgɔ min mana Asimi faga Mali tɛ dɛ, i ye Afrique bɛɛ lasegin kɔfɛ. Mais fɛn bɛ yɛlɛ aw la ɲɛ tɛ fɛn min t'a kɔnɔ bi la. Kilima n'o de fɔ n ko mais jɔn ka siri laban ɲɛ dɛ, mɔgɔninfin ka siri laban ɲɛ quoi. Kilima bɛ bila bi ala de b'a dɔn, a bɛ bila sini. U taara bila kaso bonba yɛrɛ la hali kiiri date ma fɔ quoi. Jugement date yɛrɛ da ma maga o la. Jugement hali a date da ma maga a la. Kilima bɛ kaso bonba la. Hadamaden i bɛ baara fɛn fɛn na a kɛ tiɲɛ kan, i bɛ baara fɛn fɛn na sira ala ɲɛ. Mais anw ka politicien ninnu ala tɔgɔ b'u da kɔnɔ mais u tɛ ala dɔn, ala tɔgɔ b'u da kɔnɔ mais u tɛ ala dɔn. A filɛ ne bi i bɛ kaso bonba la, jɔn de bɛ n'i ka so sara, jɔn de bɛ ni muso ni denw balo. Cɛ mɔgɔninfin ka sabali. Cɛ o cɛ bilala nin président na ala b'i ta tiɲɛ. Cɛ o cɛ mana ŋaniya jugudenya ta ka ɲɛsin nin président in ma ala b'i halaki. Cɛ o cɛ mana juguya ta ka nin président in sɛgɛrɛ ala b'i mago sa, ala b'i kɔ jeni k'i ɲɛ jeni. Président min banna ka faso nafolo suɲa, président min banna ka taa tunga la, président min banna ka place d'a muso ma, président min nana ka Mali kunna wolo. Ni e ko k'i b'o kɛlɛ i ni ala de bɛ ɲɔgɔn na. Kilima ala ka hinɛ la k'i dayɔrɔ sumaya. A kunu o taara bila kaso bonba la, jugement o ma fɔ yɛrɛ, kiiri dɔ ma fɔ foyi. O b'a yira k'a fɔ Kilima ka kaso la taga condamné de jusqu'à la mort parce que ala jugu don. Président min nana k'an jigi tugu, an ye fɛn fɛn ɲini a fɛ a y'a bɛɛ kɛ. An ko ji tɛ a ye ji di an ma, an ko courant tɛ a ye courant di an ma, an ko lakana tɛ a ye lakana di an ma, an ko baara tɛ a ye baara di an ma, an ko minɛn tɛ a ye minɛn di an ka sɔrɔsiw ma, an ko an ka sɔrɔsiw to condition kɔnɔ a y'u bila condition kɔnɔ. Maliyɛnw ye fɛn fɛn ɲini cɛ in fɛ a y'a bɛɛ kɛ ka minɛnw bila dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ fɛn bɛɛ. Mɔgɔw ka sɔrɔ Mali kɔnɔ k'a b'o président sɛya la tunu, nin ye dabalibanko ye dɛ. Mais n'an bɛ taa an bɛ se walahi a bɛ cɛ o cɛ kɔnɔ i y'a faamuya ka Mali kɛ Asimi na n'i m'a bila Modibo Kone sigilen don a ɲɛ bɛ bɛɛ la dɛ. A bɛ cɛ o cɛ kɔnɔ ka janfan ta ka ɲɛsin Mali ma walahi n'i m'a dabila Modibo Kone ɲɛ bɛ bɛɛ de la Mali kɔnɔ. Wa foyi tɛ tɛmɛ a ɲinan ma. A Kilima bɛ kaso bonba la ka taa bila kɔnɔ date ma fɔ, jugement date ma fɔ, foyi ma fɔ. O b'a yira k'a fɔ ko bila waati tɛ Kilima na bi. Hali Arasibaci bɛ bɔ Kilima Danbɛlɛ ɲɛ quoi. Hali Arasibaci o bɛ bila Kilima Danbɛlɛ ɲɛ. Ala ka hinɛ la k'i dayɔrɔ sumaya. I y'an kɔ k'i to na ala ka nɔgɔya. E cɛ n ko kuma min bɛ bɔ Mali politiciens da kɔnɔ a t'o dusukun na. Kuma min bɛ b'u da kɔnɔ a t'o dusukun na. Kilima ko anw ma kunna sini ko Faransi Mali ye Kidali récupéré k'o y'a sɔrɔ Faransi bɛɛ b'ale bolo ale kan ka na Faransi mais k'a ye Faransi na k'a y'a sonsori, k'a ye Faransi na k'a y'a bɔ a la, k'a bɛ Asimi dɛmɛ fo saya, k'a bɛ Asimi kɔ fo saya. A bɛ k'o fɔ réseaux sociaux sanfɛ mais ji duguma bese b'a bolo a bɛ ka Asimi ɲini. Ji duguma marifa b'a bolo a bɛ ka Asimi faga cogo ɲɛɲini.
o de la n b'a fɔ n ka kumaw kɔnɔ ko zon bɛ bisimila yi dɔn alimami bɛ bisimila dɔn kuma min bɛ b'o da kɔnɔ a t'o dusukun na u ɲɔgɔn k'a feere dɛma wolo dugukolo sanfɛ mɛ fɛn bɛ yɛlɛ aw la ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ cɛ o cɛ ma fara asimina n ye n kali ala la ala min ka bon n ka kali ma bilahi i bɛ malo cɛ o cɛ ma fara asimina fɛn bɛ yɛlɛ la ɲin tɛ o y'a essaye o diinɛ ɲɛmɔgɔw y'a essaye yan asimi cɛ arrogant asimi cɛ sisisi sasasa o diinɛ ɲɛmɔgɔ ninnu bɛ min o bɛɛ kɛra samiyɛbo ye mɔgɔ wɛrɛw y'a essaye k'u bɛ bila asimi contre la ko jama b'olu kɔ a bɛɛ kɛra cogo di ala y'a bɛɛ ta tiɲɛ kɛlɛ cogo t'a la a nana a bɛ ka baara kɛ tiɲɛ kan fɛn min ka di jamana kɔnɔdenw ye a bɛ k'o kɛ k'a ka vie bila danger la a muso tɛ se ka taa furakɛ faransi a den tɛ se ka taa kalan faransi foyi foyi cɛ min y'o kɛ k'aw bɛ bila contre la an jɔlen bɛ a ka défendre wa an tɛ tugu mɔgɔ kɔ ten dɛ n'i bɛ tiɲɛ sira kan an b'i dɛmɛ asimi bɛ tiɲɛ sira de kan wa an b'a kɔ fo saya an b'a fɛ fo saya a ɲɔgɔn ma na depuis président nana fini kelen duloki kelen monturu kelen samara kelen mɔgɔ t'a muso ye mɔgɔ t'a den ye mɔgɔ t'a kɔrɔkɛ ye a tɛ waso a tɛ kuma ala bɛ ni ɲɔgɔnna ci san kɛmɛ o san kɛmɛ siɲɛ kelen de ni ɲɔgɔnna ala b'a bila dugukolo sanfɛ i y'a fɔ san kɛmɛ o san kɛmɛ siɲɛ kelen de nin tɛ tila anw na dɛ cɛw cɛ mana se nin ma an b'a nin di cɛw cɛ mana fɔ k'i bɛ nin ta tiɲɛ i bɛ tagama anw de su kan fɔlɔ ka sɔrɔ ka se nin ma kilima ala ka hinɛ la mɔgɔ ŋaniya jugu den ala ka hinɛ la k'i dayɔrɔ sumaya kuma min man ka fɔ hali gɛrɛn na kuma min man ka fɔ hali i siso kɔnɔ kuma min man ka fɔ hali ni kelen dalen b'i ka dilan kan ka kuma sugu bɔ i da kɔnɔ o kuma min man ka fɔ hali ni b'i kelen na kilimantalaw de fɔ public ma k'ale bɛ asimi faga ka fɔlɔ misiri kɔnɔ ka taa laban bari kɔnɔ ala k'an kisi dangadenya ma ala k'an kisi labanko juguya ma ala k'an kisi juguya fin ma ala k'an kisi hasidiya ma hali n'an sara ka kunu bilakoro ka bugo tɛ kalifa i la mali kɔnɔ kuma ma se ka kɛ perezan ye a bɛ nin perezan ye anw kunna nin perezan bɛ mali mara fɔ lahara nin t'a bila bi a t'a bila sini hali n'an taara élection na an bɛ nin de kɔ hali n'an taara élection na an bɛ nin de fɛ hali sake a mana kɛ cogo o cogo an bɛ nin cɛ in de fɛ wa an bɛ nin de kɔ ni nin t'an tɛ maa si fɛ parce que nin de y'a kɛ anw ye an ye fɛn fɛn ɲini nin fɛ nin de y'a di anw ma an tɛ cɛ si fɛ diɲɛ kɔnɔ ni nin tɛ an tɛ tugu mɔgɔ si kɔ mali kɔnɔ ni nin tɛ kalafili tɛ dɛ hali n'an taara bolofili de la hali n'an taara kɔrɔ de la an bɛ nin de kɔ wa nin de b'a ta nin de bɛ sigi an kunna nin de bɛ to fanga la di n'importe quoi barika bannen den ninnu an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ taa comment ça s'appelle Côte d'Ivoire mali ye kidali récupéré faransi se t'u ye tuguni o don ko banna u binna fo k'u kolonkolon san afiriki faransi tɛ foyi ye hakilina jumɛn bɛ faransi la bi coopération ka kɛ o ni mali ni burkina ni niger cɛ i y'a faamuya b'a la ni coopération kɛra k'olu b'u ku tile fali sanfɛ o tun ye juguya min ta ka mali sɛgɛrɛ kunu ka nkalon min ta ka mali ni niger ninnu sɛgɛrɛ o tun bɛ baara min kɛ nkalon kan i y'a faamuya b'a la ko ni ado sera k'olu ni mali ni fɛnw ladiya k'u segin u cogo kɔrɔ la k'olu bɛ baara kɛ tiɲɛ kan an b'a fɔ aw ye ko ala ka hinɛ aw la k'aw dayɔrɔ sumaya ma da i la o ka fisa an ka da i la ka tila ka tɛgɛ i la ŋaniya min bɛ faransi la bi ni mali sɔnna k'u tɛgɛ di olu ma wala k'o tɛ mali janfa tuguni baara fɛn fɛn ni mali b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ k'u b'a kɛ tiɲɛ kan an b'a fɔ aw ma ko trop tard c'est fini an ni putin de tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo fo saya an bɛ putin de fɛ fo saya putin de y'an jigi tugu putin de y'an balimaw kisi saya ma aw ni aw ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma faransi depuis 1960 bolo mun sɔrɔla kɔnɔ saya mɔgɔ minnu sara olu bɛ wuli yan janfa min kɛra aw bɛ se k'o réparer yan tɔɲɔ min dara anw kan aw bɛ se k'o tɔɲɔ lasegin an t'aw fɛ bi an t'aw fɛ sini aw kana dan ka adu wele yan dɛ ko négociation ka kɛ dɛ aw kana dan ka adu wele yan dɛ solution bɛ se ka sɔrɔ mali ni faransi ka ko la cogo min na adu tɛ dɛ hali n'aw ye n t'a dɔn n bɛna fɔ cogo min na quoi hali n'aw taara lahara de ka mɔgɔba dɔw lawuli k'olu kana mali ni faransi bɛ se ka segin teriya la cogo min na bi la a tɛ kɛ a tɛ kɛ bi a tɛ kɛ sini an t'a ka politiki fɛ bi an t'a fɛ sini tɔɔrɔ min bɛ afiriki aw de nɔ don parce que aw tɛ mɔgɔ ka hɛrɛ fɛ f'aw kelen coopération gagnant gagnant ko aw t'o la hali u ka entreprise minnu b'an ka jamana kɔnɔ u tɛ impôt sara anw ɲɛ cɛ ninnu fɛrɛla anw ma dɛ asimi de nana k'o bɛɛ ban pewu ka kulisi bɔ faransi la ka duloki b'u la
k'u lajɔ suguba la k'u can can bɛɛ ɲɛna ko aw bɛ tila tuguni k'aw bɛna bɔnbɔ kalamani don anw da kɔnɔ ko n'anw sɔnna k'an tɛgɛ di aw ma k'aw tɛ anw janfa tuguni ko baara fɛn fɛn bɛ kɛ k'a bɛ kɛ tiɲɛ kan mais va te faire foutre an t'a la bi a ye cɛkɔrɔba min wele nafigi cɛkɔrɔba min wele k'a ka na bɛn bɛ se ka sabati cogo min na solution bɛ se ka sɔrɔ cogo min na a tɛ marcher Kidal minɛna u jigi tigɛra Kidal minɛna se t'u ye tuguni u yɛrɛ b'a dɔn sa Afrique u tɛ foyi ye u bɛ fɛ bi an ka négocier u bɛ fɛ bi an ka segin teriya la o tan t'an bolo tuguni o tan tɛ yen an ni kafiri tɛ kɛ teri ye mɔgɔ minnu y'an fantanya k'an bantanya k'an ka jamanaw ci ka denmisɛnninw bila ka taa sa kɔgɔji kɔnɔ bilahi hali n'aw taara sanu bere de bila Mali kɔnɔ an tɛ aw fɛ hali waritigɛ masi n'aw taara bila Mali kɔnɔ an tɛ aw fɛ c'est à dire que hali n'aw ye diɲɛ hɛrɛ bɛɛ ta ka taa di anw ma an tɛ aw ka jɛɲɔgɔnya la tuguni c'est fini c'est terminé an ni Vladimir Poutine de tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo fo saya an ye marifa ɲini a fɛ a ye marifa di an ma an ye avion ɲini a fɛ a ye avion ɲini a ye avion di an ma an y'a fɔ a ye ko an balimaw bɛ ka sa san joli turasuko kɛlɛ a ɲɔ ɲalen don Mali kɔnɔ Poutine de sɔnna k'a b'an dɛmɛ ko ka nin ko in bɛɛ ban an ni Poutine y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kalo 2 san kelen tɛ dɛ kalo 2 Mali kɛlɛ banna pewu kalo 2 Kidali kɛra Mali ta ye aw bɛ anw ka jamana kɔnɔ depuis fɛtɛlɛba tile ni tɔɲɔ ta ma foyi sɔrɔ an y'aw ta tiɲɛ waati min na k'a bɛ segin tuguni ko ka n'aw tɛgɛ di ɲɔgɔn an ma k'aw bɛ baara kɛ o tuma na an bɛ ka ji min na nun de walima an bɛ ka tagama an kunkolo de kan négociation tɛ yen bɛn tɛ yen paga tɛ yen an t'a ko foyi de la bi a ye cɛkɔrɔba jugu min wele ko a ka négociation depuis o don aw ka kunnafoni lasela parce que sans Afrique o tɛ foyi ye o aw ka France kunnafoni laselaw olu ka ɲɛmɔgɔbaw taara se Alassane ma k'a ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ kɛ i y'a faamuya France 24 ni RFI bɛ se ka segin ka taa baara kɛ Mali ni Burkina ni cogo min aw ni Ala na kɛ sa an bɛ sɔn a don ta ma bi a dɔn min ye mercenaire 49 bila k'u ka taa Maliyɛnw faga a dɔn min ko k'a bɛ France sago kɛ a dɔn min ko k'anw tɛ bɔ jɔnya la a bɛ k'o de wele ko ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ tigɛ aw bɛ se ka segin ka taa baara kɛ Mali ni fɛn ninnu a tɛ passer a tɛ marcher bi a tɛ marcher sini wa an tɛ sɔn an tɛna sɔn sini an tɛ sɔn fo ka diɲɛ dugukolo meleke parce que a ye ko min ta anw kan bila an tɛ fo ka diɲɛ dugukolo meleke an tɛ ɲinɛ a ye ko min ta anw kan bilahi fo lahara an tɛ ɲinɛ wa an t'a yafa fana aw ka partenariat an t'a la bi an t'a la sini négociation tɛ yen paga tɛ yen an tɛ aw fɛ bi an t'aw fɛ sini an jugu fɔlɔ-fɔlɔ aw don aw de y'an jugu fɔlɔ-fɔlɔ ye an t'a ka paga de la bi foyi n'aw bɛ sa aw bɛ sa voilà an t'a ka foyi la dɛ aw kana dan ka Adu wele dɛ a ye mɔgɔ wɛrɛ wele bi la an t'a la sisan aw bɛ fɛ an ka segin teriya de la sisan aw bɛ fɛ an ka bɛn ten wa aw sigilen b'u malo kɔnɛ kan bi a ka bon hakili ma Faransi bɛɛ bɛ ka ɲugun u ka politiki la bi Faransi population u bɛ ka ɲugun Faransi politiki la bi a ka bon ne yɛrɛ bɛ Faransɛw ye bi quoi bilahi u da nin da ko walahi bi ko k'u bɔra tiɲɛ kalama ko Mali ni Poutine ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma même pas san 2 ko Mali dugukolo bɛɛ kɛra Mali ta ye ko or que ko Faransi tun bɛ Mali kɔnɔ ko san 10 ni kɔ ko hali Bamako ma se ka libérer kuma ma se Kidali ma ko b'a yira k'a fɔ Faransi de ko jugu kunyanfan ye Faransi population yɛrɛ de bɛ ka nin fɔ anw ye bi k'an tun bɛ ka fɛn fɛn fɔ Faransi politique ma k'a bɛɛ ye tan de ye ko kelen t'a jɛ anw ka tila tuguni ka taa an tɛgɛ di aw ma o tuma na an y'an baw ka mɔnimina de ci yan walima an y'an baw soufflé de yan an tɛ aw fɛ bi an t'aw fɛ sini wa an tɛ tugu aw kɔ an t'aw ka ko foyi de la an t'aw fɛ bi an t'aw fɛ sini Alassane vieux père ne y'a f'u ye sisan k'i ko ka di ne ye ka tɛmɛ i y'a faamuya b'a la Côte d'Ivoire président bɛɛ kan parce que depuis nana jula cɛ segin kɔfɛ i ka Ala minɛ i ka tugu Asimi ninnu kɔ Asimi filɛ nin ye ka na ka Faransi yira bɛɛ la mun y'a sɔrɔ foyi ma sɔrɔ dɛ parce que peuple b'a kɔ population b'a fɛ nin de population sago ye n'i ka population b'i kɔ foyi t'i sɔrɔ mais ne ko de fo qu'Afrique ka segin jɔnya la Alassane wala hali ka jamana kɔnɔdenw bɛ ban i la de i tɛgɛ bɔ kafiriw bolo u tɛ mɔgɔ fɛ u b'u ka intérêt de fɛ teriw t'u la b'u ka intérêt de fɛ segin kɔfɛ ten sa i ka Ala minɛ i ka ɲɛbɔ Asimi ninnu fɛ i ka kɛ Asimi ninnu ɲɔgɔn ye u dɔrɔn de bɛ laban o de ye tiɲɛ ye o de ye tiɲɛ ye tubabu ninnu t'i fɛ dɛ o bɛ de t'i bila kɛbalikɛ la bilahi don dɔ la i mago bɛ sa o to yen ne balimaw an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ taa Burkina Faso kunu le 20 novembre Burkina fagali da tɔrɔ so k'a ka bɔ hakili ma a y'a lajɛ
puisque les unités au sol, progressant fièrement avec le drapeau national, ont également lancé l'assaut sur la base pour terminer le travail des opérations aériennes. Ils infiltrent, ratissent et nettoient la base terroriste dans cette forêt. Ils en ressortent des dizaines de motos utilisables, des armes encore utilisables, brûlent complètement la logistique et la drogue découverte sur cette base. akira Burkina Torosu bolo donc on est donc commandé nous kuba donc atanya fait ou fa besa nous kuku be to don balié o be lahara kolon jimi taga yoro to la o be fait ka Burkina Black ata Côte d'Ivoire mais u botola Burkina aradar nyabula u ka durni nyabula c'est que ambu no fait comme meleke be hadamade no fait tuguna taga yoro to la tuguni u besa to la u beshi de paro beta chien Billah Fralibe ka datorosu ka Burkina bi Billah haka bo hakilima une semaine turosi batanu ko Burkina o de fa une semaine kono ne turosi sugu tumbe Burkina quoi hara nyogon tunte Mali kono turosi sugu tumbe Burkina hara nyogon tunte Mali kono dongo do be ka bunte mate ka ban dongo do be ka fara me be ala kali ka fuku be ka bo dugu kolo dugu male kana mais awni Ibrahim Traoré de be nyogona tawto inde abaw beshia de latunu ambe teme ka boino aye ni lamé Mamadou Kasso il faut qu'il wali mando be se ka min fo yurgu kelela abara adamnena ni fangaye abena continuer ni ala sonama donc na ya jatemina président boraka kuma atunko abara be président da kadamne maintenant damnena katejo abe continuer ni ala sonama abena kodi ambena continuer na ni fangade kata donc minu nobala ewa donc unobe mne minu notala fana ni segesegeli kera ubebla ante bi mashika ko be bena ke jeli ankono segesegelu beke mena minye yurugu keleli donc a segesegelu ka suma doni donc segesegelu ka suma donc oriato donc dossier do be ka suma ya doni mais mewome abebe na bla 5 ans kiri wetike donc munu yen fasoka na folota o ba bela segi voilà donc a ko beti vraiment bi aniso jolende be ka ni doyi fenge ka bo gouvernement japonais yoro donc boraka mobili mugane woro de dama abe propre donc a valeur de ta jo fo million kema woro la donc an ko ni son jalendo ko don ni so na ni don nu mobili minu nana ambulance bala mobili fourgonnetu munu be ka extraction ke ulu bala pick-up bala Allah mobili wa bena janya aw yere ya mede ko kiri tige ko damina na segin ko ten tuguni o be kata 180 à l'heure ciao che faso na folo ta ibabla ciao che faso na folo sunya ibala segin awa mogo munu jabe ka farinya bi ko libe sunya ni ka asimit la autolete ka sonkela billahi no ciao che mine ni la harate tejo awa kiri amago be ninde la de ka sonke u be mine ku be do ka sola u ka du sezi u ku muso nu don fere u yera fana ku yera blakata foro la u kata seneke kanu blaka sola de nu blaka sola be dumunu duma nu blaka sola be jiduma u bla u kata senede ke o ye wori min sunya o ye fanta munu mankosa o ye fanta munu ka bara tien u ka seneke ko lu balu danga denzo denunu ka faso kalifa wala tla ka makosa ne balma anga Amadou Koita fana la main yani wa moi je vous dis les jours où le Mali a demandé le départ de la France à mon fort intérieur Israna Ijorola la kana to mi en soro 2012 on est en soro ala barkala France tara yoromabi non il va soro nous me fanga la réalité mbubulo on tatikini entre temps sanction nana gila kera na ka kan fana peuple malien fana peuple malien fana est capacité de résilience bayira
sinon sanction min kɛra pendant 6 mois a gɛlɛyara dɛ le peuple malien yɛrɛ sɔrɔ n'i ma degun u ye degun kun entre temps MINUSMA fana ka tali nana o fana j'ai eu peur mais a nana kuncɛ mun na gɛlɛya yɛrɛ sun bɔra yɔrɔ min na depuis 60 ans depuis 1963 le problème du Mali ça commence par Kidal après en 90 Allah joya ninnu de tun ye anw ka ministrew ye ninnu de tun ye anw ka sarakɛ anw ka ɲɛmɔgɔw ye u jugulamɔgɔw k'olu gɛn ni olu kɛlɛli i y'a faamuya b'a la k'olu tun ma da la quoi ko Asimi Faransi gɛn don min na k'ale siranna ninnu tun y'an ka ministre de dɛ anw ka jamana tun kalifalen bɛ ninnu de la an juguw i y'a faamuya olu gɛntɔ la k'olu siranna ni ninnu tun tɔ an ka jamana kun na jamana in tun bɛ jɔ san jumɛn Mali tun b'a yɛrɛ sɔrɔ san jumɛn ministre kuntigi de filɛ nin ye a tun bɛ fanga la jamana tun b'a bolo u b'a dɔn ko Faransi d'an jugu ye u ma se ka Faransi gɛn u ye Faransi to a k'an faso ci Asimi ninnu nana ka Faransi bila kɛnɛma ko Faransi gɛntɔla ko jatigɛ tun bɛ ɲini k'ale faga ne m'a fɔ ko ninnu ka Ala de ye Faransi ye ninnu bolo ko Ala ye Faransi da Faransi y'olu gɛngɛ quoi ministre kuntigi de sigilen filɛ plateau la de ko Faransi gɛnna Asimi fɛ don min na k'olu jatigɛra MINUSMA gɛnna don min na k'o bɛɛ siranna ni ninnu tun tora anw faso kun na an tun bɛ bɔ jɔnya la san jumɛn an tun tɛ bɔ jɔnya la fo ka diɲɛ dugukolo meleke mais Ala bɛ ko min na o tɛ tiɲɛ duwawuden ni barikadenw olu wulila k'u jɔ i y'a faamuya b'a la ka Maliko kɛlɛ kɛ alihamudulila rabil alamin bi an ye kɛlɛ gagné bi i y'a faamuya b'a la an ye victoire gagné an bɛɛ tɔgɔ bɛ sɛbɛn tariko la vidéoman fara sɔrɔdasiw ni fɛnw kan bi la vidéoman yɛrɛ jɔyɔrɔ ka bon cogo min na da marifani nga cɛ o mankan ka bon ka tɛmɛ marifa cikan kan da marifa i y'a faamuya b'a la o mankan bɛ se fo hali lahara marifa cikan i bɛ yɔrɔ min na ale mankan bɛ dan yen de c'était le guerre communication vidéoman aw sara bi Ala bolo wa maliyɛn den bɛɛ lajɛlen bɛ k'aw fo su ni tile maliyɛn denw de bɛ k'an wele diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen na k'an fo ko vidéoman an ye baara min kɛ ko hali sɔrɔdasiw m'a kɛ bilahi don o don an bɛ fo baara ɲuman ka ɲi dɛ a ye to nin sira in kan an ka taa a nin tun ye Amadu Koyita ye a sigilen b'a malo kɛnɛ kan bi n ka cɛ hali n'aw kumana danaya tɛ yen tuguni c'est fini i jɔ n ka heure lajɛ wala an bɛ nin k'a la makɔ et la croyance en Dieu tout en reconstruisant, vous l'avez évoqué, la notion de conscience collective et la croyance en Dieu. Lisez et instruisez-vous. C'est le premier commandement du prophète. Lisez encore, afin de rebâtir un monde de valeurs fondamentales, de foi, d'honneur et d'espoir. C'est la culture et la spiritualité qu'il faut préserver, car elles sauveront notre civilisation. Elles rendront l'homme libre. C'est à mon sens crucial pour construire un monde stable dans lequel les peuples se développeront et s'épanouiront dans le respect de chacun. Ce sont mes propositions. Et Monsieur le Président, je souhaiterais connaître votre point de vue concernant ces sujets. Je vous en remercie. Voilà, ne balimaw an bɛ Ala jɔ yan nin ye De Gaulle mɔden de Faransi président kɔrɔ o mɔden o de filɛ nin ye ka taa kasi Poutine kɔrɔ k'a ye jɛkulu kura min sigi n'o ye Birisi ye k'a ka kɛ Ala kama ko Faransi ka don a la ne balimaw n'an bɛ taa an bɛ se dɛ Poutine ye jɛkulu kura min sigi jɛkulu min bɛ komi ONU de ani ONU bɛɛ de ye kelen ye parce que ONU min bɛ Amérique tiɲɛ tɛ foyi mɔgɔw ka hakɛ tɛ segin o ma Poutine ye solution wɛrɛ ɲini ka Birisi sigi Mali b'a la jamana caman bɛ ka taa don a la bi Faransi b'a dɔn ko jɛkulu ko tagaɲɛ bɛ o la barika bɛ o la u ka mɔgɔ bɛ kasi la dɛ ko Poutine k'a kɛ Ala kama i y'a faamuya b'a la olu ka taa fara kan u k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ko Poutine dɔrɔn de ye solution ye bi diɲɛ kɔnɔ Poutine dɔrɔn de bɛ se ka diɲɛ régler bi ko Poutine k'u bɛ fɛ k'u jigi kalifa Poutine na ne balimaw n'an bɛ taa an bɛ se dɛ Faransi de bɛ kasi la bi Russie nɔfɛ anw taara an tɛgɛ di Russie ma Wagner tɛ Wagner tɛ PTT patata walasa an bɛ se ka sa jɔnya la bi an ma sɔn an taara an tɛgɛ di Russie ma olu yɛrɛ filɛ nin kasi la Russie nɔfɛ don min an bɛ k'an tɛgɛ di Russie ma o ye fan bɛɛ kɛ solomabɔ ne ka nkalonbaw tigɛ k'an ye Wagner de wele olu yɛrɛ filɛ kasi la Russie nɔfɛ bi tiɲɛ de tɔgɔ ye ko Ala bin cogo t'a la don min na an bɛ ka taa an tɛgɛ di Russie ma Faransi ko non o ye Russie man ɲi o mana taa jamana fɛn fɛn na o jamana tɛ bɔ nɔgɔ la mercenaires de b'u bolo Poutine yɛrɛ man ɲi maa fala don o PTT patata ka nkalon sugu bɛɛ da cɛ la
asimi ko fo ka diɲɛ dugukolo minɛ sogɛli ko an b'an tɛgɛ de irisi de ma irisi dan bɛ boli de la olu de bɛ baara kɛ tiɲɛ kan an taara an tɛgɛ don ma lafiyalen filɛ bi faransi ta tiɲɛna afiriki bɛɛ tilal'o la nka sisan olu yɛrɛ filɛ kasi la putin nɔfɛ aw ko mɔgɔ minnu man ɲi aw ko mɔgɔ minnu ye Wagner ye aw bɛ ka taa aw tɛgɛ di olu ma bi aw bɛ fɛ bi aw n'olu kɔ jɛ k'aw tɛgɛ di ɲɔgɔn ma tiɲɛ filɛ dɛ n'i ye tiɲɛ bila malo de b'a kɔfɛ n'i ye tiɲɛ bila ta tiɲɛ de b'a kɔfɛ an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ taa CSDM n'o ye Mohamed Serifu Haidara ka tɔn ye Serifu Haidara i y'a faamuya b'a la ni Haidara sanuman ye a ye hakilina sɔrɔ ka CSDM sigi walasa maliyɛndenw minnu bɛ tunga la u bɛ se ka lafiya cogo min na ayiwa a ka jɛkulu sigilen ni bi cɛ bɛɛ lafiyara min ye e conseil ye olu y'u si kɛ Mali kunna ye pa paga n'i taara hali sini i viri susɛni fayow la pari fan bɛɛ fɛ i bɛ banabagatɔ sɔrɔ comment ça s'appelle fayo kɔnɔnaw la i bɛ denmisɛnninw sɔrɔ u tɛ baara la foyi a dɔw kunkolo tiɲɛnen don mais e conseil tɛ se ninnu si ma Serifu de nana ka tɔn sigi maliyɛn fɛn fɛn dɛsɛlen don fo n'a ta kalama dɛ n'a b'a kalama nka cɛ a bɛ jigi tugu a b'i dɛmɛ Serifu ka tɔn bɛ ka fanga sɔrɔ i y'a faamuya b'a la ka avancer o bɛnnen tɛ e conseil ma parce que en tant que Serifu ka tɔn in bɛ e conseil bɛ dala sa de a bɛ tunu de a bɛ kɛ samiyɛbo ye mun fɛlɛ bɛ ka tigɛ bi ka Serifu mago sa aw sera ka jo nɛgɛn ka bila ba falen kan Bedi Daramɛ ne y'a fɔ a ye ko i bɛ nin sira in bila taa cogo t'a la gosi cogo t'a la ci cogo t'a la i nana cɛ sɔrɔ a ka tɔn kɔnɔ a ka tɔn y'a ta de récépissé b'a bolo fɛn bɛɛ lajɛlen b'a bolo e ka tila tuguni k'o b'o tɔn ɲɛmɔgɔya ta k'o b'o tɔn minɛ cɛ la ne m'a fɔ k'a tɛ marché la bilahi an bɛ canca i bɛ kɛ samiyɛbo ye hali muso ni denw bɛ ba i la bilahi n'an bɛ bila yɔrɔ o bilahi maliyɛnden bɛɛ bɛ tigɛ la wa maliyɛnden si tɛ min bɛ don aw ka tɔn kɔnɔ aw ka ɲɛmɔgɔ aw ka président min bɛ faransi kɔnɔ yan aw ka président min bɛ yan a ye président min sigi a diyagoya muso in a m'a fɔ ko hali n'a ye mɔgɔ invité k'u tɛ taa u ka musonin bɔra k'a fɔ ne y'o de fɔ n ko baara in ma taa minɛ fɔlɔ dɛ Bedi Daramɛ ninnu ye CSDM min sigi nkalon ka faransi yan a ɲɛmɔgɔba yɛrɛ bɔra k'a fɔ ko n'olu ye mɔgɔ invité ko mɔgɔ si tɛ taa ko bɛ fɛ maliyɛndenw k'olu faamuya petite n ko i ma foyi y'a la Aras Balayira anw da ye marifa de bilahi an bɛ ko da aw ka garankɛ ma min da b'a wolo kan depuis an y'u cancalen daminɛ o kɛra samiyɛbo ye an ka daba tunkara ninnu lamɛn olu fana bɔra o kan n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le républicain Orodugu Jekwa ni Forobaɲada o don Bedi Daramɛ min bɛ faransi n'ale ko f'a ka CSDM ci o baden wɛrɛ kɛ fa kelen ba kelen Cɛbilen Daramɛ ka journal don janga yɛrɛ tun b'a ɲɛdɔn Cɛbilen ka journal de ye nin o c'est lui le fondateur ne balimaw ne y'a fɔ aw ye dɛ maliyɛnw gɔn bɛ don ko o ko la bilahi i b'a sɔrɔ ko ye tiɲɛ de ni tiɲɛ tɛ bilahi ni donna la ala kana hɛrɛ kɛ ɲɛ parce que nkalon kɔfɛ saya bɛ yen wari kɔfɛ saya bɛ yen tɔgɔ kɔfɛ saya bɛ yen i y'a faamuya o la jamatigiya kɔfɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kɔfɛ saya bɛ yen an b'o dɔn o de la n'an bɛ don ko la an b'a ɲɛɲini fɔlɔ k'a dɔn ni bin kɛra mɔgɔ min kan k'a dɛmɛ tiɲɛ kan a Bedi Daramɛ taara don cɛ ka tɔn kɔnɔ ka tila k'ale b'o tɔn minɛ Serifu Haidara la o bɛ se ka pase cogo jumɛn a daba tunkara depuis an ye gosili daminɛ i ɲɛ tɛ daba tunkara ninnu kumakan na ko Bedi Daramɛ min ko k'a bɛ CSDM ci bɛ segin ka k'a la a y'a lamɛn dɛ u b'a yira k'a fɔ ko an ye kuma min fɔ wulibali don cɛ ta tɛ tɔn ye bi a ta tɛ tɔn ye sini a tɛ nɔrɔ cɛ ka tɔn la walasa ka cɛ mankutu tiɲɛ cogo min na a y'a lamɛn dɛ daba n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le républicain Orodugu Jekwa ni Forobaɲada o don Bedi Daramɛ min bɛ faransi n'ale ko f'a ka CSDM ci o baden wɛrɛ kɛ fa kelen ba kelen Cɛbilen Daramɛ ka journal don bon ne balimaw bɛɛ kɔni y'a faamuya bi k'a fɔ cɛ ta tɛ tɔn ye dɛ wa an b'a ɲini an ka kiiritigɛlaw fɛ u ka kiiri tigɛ u ka nin minɛ ka don kaso la parce que nin ye bingalikɛla de ye kɔ nin ye zon de ye e muso zon bɛ yen wari zon bɛ yen sanu zon bɛ yen mais tɔn fana suɲɛtɔ nin ye siɲɛ fɔlɔ de ye o b'a yira k'a fɔ barika kisɛ kelen tɛ ninnu na ni barika tun bɛ ninnu na a tun tɛ se nin ma o tun bɛ taa tɔn wɛrɛ sigi ka tɔgɔ wɛrɛ d'a la mais n'u taara tɔn sigi mɔgɔ tɛ don a kɔnɔ a n'o ye Serifu ka tɔn in tɔgɔ ta u na jama fitinin sɔrɔ ka mɔgɔw ka wari gosi k'olu dun quoi a tɛ marché yan dɛ a bɛ cɛ in ka tɔn de bila wa an b'aw kɛlɛ fo lahara parce que aw bɛ nkalon de kan aw ta tɛ tɔn ɲɛ bi aw ta tɛ tɔn ɲɛ sini Serifu ka récépissé b'a bolo maliyɛndenw de jɛra ka Serifu kɛ CSDM ɲɛmɔgɔ ye hakilina bɔra ale de la a sigira Serifu ka salon de kɔnɔ a bɔra ORTM na a bɔra Mali télésoba la diɲɛ bɛɛ lajɛlen b'a kalama Sufu Bilali ninnu a bɛɛ sigilen b'a kɛnɛ kan Sufu Bilali ninnu olu bɛ don nkalon na
olu bɛ tiɲɛ dɔn ko olu bɛɛ sigilen b'a kɛnɛ kan mais ne t'a dɔn bɛdi tilala ka taa u sigi Mali kɔnɔ cogo min na hali bi mais a ka bɔ hakili ma quoi e tiɲɛ dalen bɛ kɛnɛ kan RSPC t'a bolo a taara tɔn sigi est-ce que Mali kiiritigɛlaw tun kan ka taa yɛrɛ di nin ma wa est-ce que taa yɛrɛ tun kan ka di nin ma k'a minɛ dɔrɔn ka don kaso la tɔn min b'a tɔgɔ la k'a bɛɛ ci mais c'est honteux c'est décevant Malien bɛɛ b'a seereya bi min ye CSDM ye Serifu de ta don ni Serifu ta tun tɛ mandat di e ma k'i ka sigi ne de ta tun don e de tun bɛ mandat di Serifu ma mais Serifu de ta don ale de mandat di e ma k'i ka sigi e bɛ se ka taa kɛ o tɔn ɲɛmɔgɔ cogo jumɛn o tuma na a bɛ tagama an kunkolo kan wa i b'a bila de i bɛ bɔ a kɔnɔ de wa an b'i kɛlɛ i bɛ taa kaso la ni nin diyara e la a bɛ sen fila mais ni e minɛna e bɛ kɛ ka tɔw ladi an bɛ kɛlɛ dɛ ne balimaw o tun ye o yɔrɔ ye anw y'a fɔ yan ko cɛ ta tɛ tɔn ye daba ninnu filɛ i jɔ n ka daba kuma cɛ ni bɛdi ye e ala mɛ komi dusu t'a kɔnɔ ko a filɛ. n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le républicain orodugu jeko ani foroba ɲaada o don bɛdi dara mɛ min bɛ faransi n'ale ko f'a ka se dɛmu ci o baden kɔrɔkɛ fa kelen ba kelen cɛbilen dara mɛ ka journal don. n'ale tun bɛ fɛ ka se dɛmu ci bɛdi dara mɛ min bɛ faransi n'a ko k'a bɛ se dɛmu ci cela veut dire que i ta tɛ e k'a passe Mali radio sow la bi k'i ta tɛ tɔn ye ne y'a fɔ de ko anw da man ye dɛ anw da ye marifakisɛ de ye n'a ɲasi ma bi la i bɛ kɛ samiyabu ye anw da marifakisɛ don n'a y'a ɲasi ma a b'i ta de tiɲɛ wa i kɛlen fɛ Mali radio so bɛɛ bɛ ka kuma i kan bi i nɛgɛ tɛ mɔgɔ si la i ma ye n'o bɛ k'i tɔgɔ fɔ fo bɛ yɛlɛ i la i tɔgɔ fɔtɔla daba ninnu fɛ fo bɛ ka yɛlɛ i la quoi o b'a yira ko danbe t'i la daba ninnu filɛ u bɛ k'e ta tɔgɔ ma yɛlɛ dɔrɔn quoi parce que danbe tɛ nafa t'i la i ye jugu sago de ye sinon mɔgɔ tatɔ a tɔgɔ ma yɛlɛ tɛ kɛ o n'i ye maa ɲɛnama ye n'i ye baarakɛla ye mais filɛ nin k'i tɔgɔ dɔrɔn fɔ dɔrɔn yɛlɛ da minɛ na parce que i ye zoro de ye quoi zoro à la base nin tɔn in i b'a bila n'i m'a bila n b'i kɛlɛ fo lahara barika bɛ anw na ka tɛmɛ i kan fogo dabakala